ala ka an ka batokɛlaw bɛɛ lajɛlen minɛ bi lajɛlen minɛ bi wulada in na an ka kunnafoni bɛna tali kɛ min na CNT kɔnɔna na kumaw u cayalen don bɔlɔlɔw ka kumaw cayalen don ko CNT ye wari cɛ u ye ɲɛfɔli kɛ Amadu Albert do fiɲɛna ko tɛgɛ sera ka da dɔw ka u y'olu minɛ Burkinakaw olu ko l'Américain ka kunnafoni di gafeso min bɛ n'a bɛ fɔ ma ko Voix de l'Amérique ani BBC ko k'olu dulon fɔlɔ ko k'u ka kunnafoni ko k'u jɔ olu fɛ yen fɔlɔ min ye an yɛrɛ fɛ yan fana an b'a dɔn k'a fɔ bankasikaw halisa jamana kɔnɔna kibaruya minnu mana bɛ yen n'an ye dɔ sɔrɔ la an na olu fara olu kan o na kɛ bi wulada in na aw ka kunnafoniw ye yaasa aw bɛ se ka faamuyali kɛ a ko la cogo min Cour constitutionnelle Mali kɔnɔ laɲini tun kɛra CNT maaw fɛ musaka min bɛ yen n'a bɛ f'u ma ko u ka sara kɔfɛ min bɛ se ka fara a kan an'u ka kɛ n'u ka jɔyɔrɔ n'u ka baaraw ye ale ye o laɲini kɛ laɲini in kɛra maa min fɛ o y'u ka waribontigi ye n'o ye colonel major Nuhu Dabitaw ye bi ale yɛrɛ tɛ CNT kɔnɔna na min ye sariya kisɛ in kɔni ye a taara ka taa yaasa k'a lajɛ